Kasangani jamana sariya sunba faleni kalataw hukumu ye jama dalajɛ belebele labɛnna ka taa awɔ kanuna Sikasokaw fɛ alamisado juin kalo tile 15 san 2023 salle lamsa bengali kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri Umaru Jara bolo ka kɔn o ɲɛ cidenkulu dɔ bɔra Bamako k'i kunda Sikaso kan ntɛnɛndon juin kalo tile 12 san 2023 walasa ka taa jama dalajɛ ɲɛbila baaraw kɛ. Ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la aw bɔra ka na fasoden yira ɲumanya yira cogo min an b'a ɲini aw fɛ dimanche le 18 o ye dɛgɛba nɔɔni don ye an ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan makɔrɔba kan musow an ka dimanche ye mais faso an k'o ta dimanche don an ka bɔ ka wuli yira 10 heures k'a sɔrɔ baara banna ka faso ɲɛmɔgɔw fo u ye danaya mun da Sikaso kan an bɛɛ ɲɛ b'a la n'a fɔra ko Maliko don cogo o cogo don o don Sikaso bɛ bɔ ko kɔrɔburu parce que anw bɛnnen bɛ kelen kan yan anw bɛnnen bɛ jamana ko de la wa an bɛ to jamana ko de la. n b'a fɔ fɔlɔ jama aw ni ce jama y'a lamɛn k'a fɔ madame le gouverneur ni ce gouverneur y'a lamɛn préfet ni ce préfet y'a lamɛn conseil régional ni ce monsieur le maire ni ce conseil régional y'a lamɛn préfet y'a lamɛn aw kɔni ye dugutigilakaw ye na aw bɛna na kuma aw de tɔgɔ la na ni nin ko ɲana na anw tɔgɔ b'a la na ka se aw na mais ne b'a dɔn jaabili min kɛra wula in na jaabili nafama lo le fait que aw ka bɔ so ka na yan bi na c'est que hakilina dɔ de b'a la na nin ye bonya ye ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan bi na vote dɔ de bɛna na kɛ dimanche don na a fɔra ko n sɔnna n ko ɔhɔn donc o ye danaya dɔ de ye nin ko in na mais ŋaniya tɔ ye jumɛn de ye sisan waleya min bɛ na kɛ dimanche don ŋaniya tɔ o de ye n'o tɛ nin bɛɛ ye kuma fɔ ye nin bɛɛ ye fɛn yira de ye mais ka na bila enveloppe kɔnɔ sisan o kɔnɔ o bɛ kɛ dimanche don fɔ aw ɲɛna bi ye ne ka don de ye a diyara n ye n'i y'a mɛn société civile ye aw de ye aw de ye société civile ye o don société civile jama ye aw de ye tiɲɛ don société civile président a bɛ aw ka bila de la tiɲɛ kuma caman fɔ la hali bɛɛ ko oui bɛɛ ko oui bɛɛ m'a fɔ oui wa bɛɛ y'a fɔ oui ɲɛdimi no kɔnɔdimi tɛ dɛ olu ka baara o bɛ min kɛra su ni tile bɛɛ ɲɛ b'a la mɛ min fɔ an ka n'a to an ka jiri o yɛlɛ yiri ba la ka yiri tigɛ n'o ye an k'o yɛlɛ yiri la ka yiri tigɛ n'o ye dɛ jamana min bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo ɲuman na kuntara sugu ma an bɛ na kalafili min kɛ an b'a ɲini jama fɛ jama ka taa jɛman don n'o de ye an sɔnna sariya sunba min bɛ yen an jɛnna n'a ye baara ka kɛ n'a ye an ka jamana na ne b'o fɔ kuma na. gouvernement in de bɛ ka ɲɛni bɔ an sen na an ka tugu kɔ an ka yira diɲɛmɔgɔ la k'an bɛ sa u nɔfɛ u bɛ ko o ko la ni Mali ka ɲuman sira de don an b'u kɔ k'a yira aw la fɛnɛ vote min bɛ kɛ dimanche don a y'aw kɔlɔsi du dɔw kɔnɔ u bɛ ka don k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ni mɔgɔ ye gɛnman ta k'i ka famille bɛɛ bɛ taa jahanama na c'est faux et archi faux c'est faux et archi faux c'est faux et archi faux jamana constitution a tɛ se ka yɛlɛma ni dɔ m'a fɔ n b'a la dɔ k'a fɔ n t'a la parce que an ye démocratie tugu de ye o de y'a to an bɛ k'a to a bɛ ka tigɛ mais les 8 massifs n'aw taara gɛnman bɛ kɛ kɔfɛla la a bɛ ɲɛfɛla la mun na a y'o de ta. Sikaso fɛn min ma deli ka kɛ parti politique fɛ an Sikaso parti politique an y'o de kɛ sen in na o ye parti 30 ɲɔgɔn
an bɛɛ jɛna k'a fɔ ni a ma ɲɛ anw bɛɛ ko ko jɛma an bɛɛ ko ko wi a wi filɛ nin ye an bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ye gafew lajɛ ka taa da in na y'an fɛ yen ka taga bila angiri fila la an y'a bɛɛ kɛ parti kelenw ye parti minnu ni u ko olu ta ye maliko ye olu ta ye sikaso ko ye nka mɛ transition min bɛ yen olu b'a dɛmɛ fo a dan na k'a yira k'a fɔ ko an ka partiw sigikun ye fasojɔko ye k'a yira k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ bɛ min kɔ ni an ka ɲi k'o kɛ an b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o parti ninnu na ADEMA b'a la CNID b'a la FCD b'a la CRDR b'a la PDS b'a la an ka FAC b'a la PLA b'a la parti bi saba ni quoi MPJ MDG donc a parti bɛɛ ko ko o bɛ 8 ans dimanche don an Sikasokaw parti minnu bɛ yan an y'a yira k'a fɔ anw ta Maliko don an bɛ sali min kɔnɔ sali yɛrɛ bonya kama n'a tɔgɔ dalen bɛ Lamisa Bɛngali la cɛ duman don fasoden don a kɛra faso fɛ o de y'a to n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ wajibi don an b'a kɛ k'a fɔ nin vote an ka vote de don faso baara de don awa fasoden ɲuman taamasere de don. Carte d'électeur mu dilannen don. Malaw y'a fɔ ka kuma kunna ka fɔ mɔgɔw k'u hakili to a la parce que carte dɔw bɛ yen a fan kelen wi fan bɛɛ ye jɛman ye nin ye wi ye n'i ye nɔ ta nɔ sɛbɛnnen don fan min kan o ye bilenman ye mais n'i y'a yɛlɛma i b'a sɔrɔ jɛman ba fan dɔ ye laɲini tun ye min ye a fan fila bɛɛ ka kɛ bilenman ye mais a dilan cogo la fan kelen kɛra bilenman ye fan kelen kɛra jɛman ye ni mɔgɔ min y'a ta ka taa n'a ye isoloir la nin cogo la jɛman bɛ yan fɛ jɛman bɛ yan fɛ o kɔrɔ ye ka jateminɛ kɛ mɔgɔw k'u hakili to a la k'a fɔ ni yɛlɛma cogo sɔrɔla la bulletin sɔrɔla yanni vote cɛ u ka yɛlɛma o la a fɔra banna ni bulletin ma sɔrɔ ka bila disposition na yann'o don cɛ mɔgɔw k'u hakili to a la k'a fɔ bulletin bilenman in a fan dɔ o ye jɛman ye a kana mɔgɔw lafili donc préfet ka yamaruya la ko k'o kunnafoni o di jama ma bɛɛ k'i hakili to a la a kɛcogo b'a la. hɛrɛ kuma man ca koyi kuma caman fɔra constitution ko in na laadatigiw kumana danbetigiw kumana diinɛtigiw kumana nin bɛɛ de ye Mali ye don min na masa Dawuda Tarawele n'o ye ne yɛrɛ denkɛ a bɛ Sikaso tu tigɛ don a bɛ kɛ Sikaso masakɛ ye don kerecɛnw tun bɛ Sikaso kɔnɔ yan josɔnnaw tun bɛ Sikaso kɔnɔ yan silamɛw tun bɛ Sikaso kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen tun bɛ Sikaso kɔnɔ olu de jɛra ka sigi a fɔra o de ma ko Sikaso kɛnɛdugu o de dugu bonya ka se bi ma wa an k'a dɔn an ka jamana Mali kolon jamana de don notre pays on doit être fier de notre pays pour qui connaît l'histoire des nations. Le Mali fait partie des premières nations qui ont écrit une constitution bien avant celle qui s'est dit développée et civilisée aujourd'hui. On m'a cherché pour 3 semaines tour. Jamana dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka fɔ olu ma ko jamanabaw n'u taalen don ɲɛ o y'a sɔrɔ olu ma sɛbɛnni kɛ fɔlɔ. Donc a bɛ faamu o jamana kɔnɔ n'a fɔra ko ka constitution kura sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'a ɲini ko fɔ a ka kɛ e sago de ye parce que bɛɛ ŋaniya ka ɲi bɛɛ bɛ fɛ e bɛ domaine min kɔnɔ k'o de bɛ Mali bɔ diinɛtigiw bolo n'a ma kɛ olu ta ye n'a kɛra olu ta ye o de bɛ Mali kisi laadatigiw bolo n'a kɛra olu ta ye o de bɛ Mali kisi wa nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka juste milieu ta Mali bɛ bɔ ni o de ye o de la n ko campagne min bɛ sen na ɲɔgɔn fanɛli tɛ ɲɔgɔn banɛli tɛ
ka dɔ don silamɛya la ka dɔ bɔ silamɛya la o fɛn tɛ jugement masa min bɛ kiiri kɛ lahara jɔ don ale ye masa ye min n'a tilenen don a tɛ corruption dɔn maa min kɛra ala fɛ diinɛ tɛ yeko ye ko dusukun baara de don ala bɛ jugement kɛ ni min bɛ dusukun kɔnɔ de o ka faamu constitution in dɔw bɛ k'a fɔ ko candidat tɛ yen candidat bɛ yen dɛ candidat min bɛ yen o ye constitution min bɛ ka baara kɛ sisan o ye 92 constitution ye min sɛbɛnna 92 o ye candidat fɔlɔ de parce que constitution kura min n'an bɛna voter dimanche ni 8 ma passé o kɔrɔ ko constitution kɔrɔlen de bɛna baara kɛ o de tɛ yan mais constitution kura min nana jamana ka ɲɛtaga sira kan diinɛ sira kan laadaw sira kan ka fanga don an ka maliyɛnya la i kumatɔ yɛrɛ ka waso k'a fɔ k'i ye jamanaden ye constitution kura in ye fanga don nin bɛɛ la nka pour que ka hakilisigi di diinɛmɔgɔw ka basigi di u ma président de la transition a y'a ɲini commission de finalisation ka créer diinɛmɔgɔw wo laadamɔgɔw wo mɔgɔ minnu ye laɲini wɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka hakɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na o de sen fɛ a ɲɛfɔra ko laïcité in kɛ k'a t'a kɔgɔ da diinɛ kɔgɔ la a t'a kɔgɔ da mɔgɔ ka dusukunnasiri kɔgɔ la au contraire k'a laɲini ye bɛɛ lajɛlen ka balo ɲɔgɔn kan badenya bɛn ani keleya kɔnɔ n'an y'a ma constitution min bɛ ka baara kɛ 92 yɛrɛ ka ɲi jateminɛ o yɛrɛ kɔnɔ nin bɛɛ tun ma f'o la mais mali kɔnɔ yan anw ka jamana in ye kodɔn jamana de hinɛ jamana don ɲɔgɔn dɛmɛ jamana don wa o cogo kelen na a tilara ka na yira k'a fɔ constitution in kɔnɔna na ko an ka hakili sigi ko jamana yɛrɛ de bɛ diinɛ bɛɛ garanti diinɛw garanti a bɛ jamana yɛrɛ de daminɛ tɛnɛ la ka na bi fo bi alamisa in na an bɛ Sikaso yan an ye Sikaso cercles kɛ tile kɔnɔ on pouvait faire à peu près 500 km ka bɔ Sikaso dugu kɔnɔ an bɛ taa cercles la tile kelen an bɔra Sikaso yan nɔ an taara Kajolo ka bɔ Kajolo ka na Sikaso ka bɔ yan nɔ ka taga Ganadugu on a fait an ye ɲɛna kɛ kiɲa sécurité ko dɔɔni tun bɛ yen nɔ mais an bɛ se ka yɔrɔ minnu kɛ olu la an y'olu fɛnɛ kɛ donc baara kɔni a kɛra kɛcogo la ka ɲɛ hali n'a sɔrɔ distancew janna kosɛbɛ c'est vrai que problème de sécurité dɔɔni bɛ an ka cercle dɔw la notamment Danɛrɛso an ma se ka taa Danɛrɛso yan fan fɛ mais les autres cercles on les a fouillés pour que an ka se ka an ka baara a ka se ka kɛ a kɛcogo la an ka mission kun dalen bɛ parti politiques de kan gouvernement ka financement de don administration territoriale ka financement de don alamina ni nana ni mɔgɔ minnu nana ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ye baara k'a kɛcogo la an y'a kɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a laban ɲɔgɔn fɛ foyi ma pan mɔgɔ si kan an ma fɛn dogo ɲɔgɔn na an y'a bɛɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la transparence kɔnɔna la ka mɔgɔw la wasa n'i ye salle kɛcogo yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mission kɛcogo ɲɛna wa ni parti minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn bolo Sikaso kɔnɔ a ka ca ni parti 40 ye a ka ca ni parti 40 adamadenya ko la fiɲɛ tɛ ban la dɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ ye sera ɲɔgɔn ma non o tɛ mais an ye kubara dɔw de sɔrɔ minnu ma an la nisɔndiya kosɛbɛ ka taga wariko sira fɛ bon adamadenya dunna n'a fɔra ko wariko ko wɛrɛ de bɛ don a kɔnɔ sinon mɔgɔw kɔni parti ɲɛmɔgɔ minnu tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔkɔrɔbaw b'u la mɔgɔ hakili sagesse mɔgɔw b'a la mɔgɔ sewalenw kun don an ma mankan foyi sɔrɔ an ye satisfaction sɔrɔ à part quelque quoi o tɛ ban adamadenya la bon n ka degun sɔrɔla mun fɛ o ye tilew janyana an bolo parce que o ye baara yɛrɛ n'a tagabolo ye ka daminɛ sɔgɔmada fɛ kuma dɔ la fo minuit baara tɛ ban o ye an ka degun dɔ ye an ka degun dɔ sɔrɔla mun fɛ fɛnɛ n'a fɔra ko wari nafolo ko bɛɛ b'i kun bɔ an taara réunion kɛ don min na une quarantaine de partis ont répondu à l'appel mais malheureusement depuis wariko kuma fɔra dɔrɔn an da bɛ kɔngɔ su an da bɛ kɔngɔ tile o kɛra an ka gɛlɛya ye dɔɔni bon wari mun dira bɛɛ bɛ wari da dɔn an kɔni ma wari dafɔ an ye wari in dafɔ bɛɛ ye mais o kɛra an ma gɛlɛya ye dɔɔni parce que même événement don yɛrɛ ye bi ye dɔw nana événement mobilisation wagati selen dɔw nana ko olu ka wari comme n'a sɔrɔ wari dalen bɛ yen nɔ de k'a di ten
donc wari dira mobilisation de kama mobilisation banna bon wari nana ko mun fɛnɛ kama a donn'o la satisfaction belebeleba ye mun ye o ye jama bɔlen de ye wallahi jama bɔra ka ne nimisi wasa jama bɔra ka Sikasokaw nimisi wasa jama bɔra mɔgɔ mun ye ka miskara zarati doni ko in na mɔgɔ min y'i sen don a la jama bɔra ka bɛɛ la nimisi wasa